Bama yare cɛri muso denmisɛnnin maakɔrɔ yɔrɔ surunama fara yɔrɔ janama kan aw minnu bɛ nin waati in kɔnɔ ka aw sɔgɔ min aw ka kunnafonidiso la mandi la walasa ka se ka dɔgɔkun kunnafoni dafali bɛ lajɛlen sɔrɔ k'a bɛndɛgɛmɔ k'a da aw tigɛ nin y'o waati selen ye aw sɔgɔlen bɛ arajo macɛ fɛn min na an bɛ laseli ka waatibugu kɛmɛtinɛ fila fiɲɛ sira ye 92.2 tɔmi 9 fiɲɛ tulukala jɔja fiɲɛ shuru min ye sɔgɔmada in na min ye dɔgɔkun kunnafoni gafew kɔnɔkɔ ye min ye jamu ye jamu mun don ni an b'a kɛ sibiri o sibiri min ye dɔgɔkun kunnafoni gafe kurukara ye an b'olu de fara ɲɔgɔn kan k'o bɛndɛgɛmɔ min ye maganw ye mun bɛ kɛ min ye dabaji karamɔgɔw fɛ kunnafoni dibaw sɛbɛnnikɛbaw olu de ko don ni u bɛ farala ɲɔgɔn kan bɛɛ anw bɛ sigi kɛnɛ kan k'a lagare sɔgɔmada in na ala y'aw garijɛgɛ don maa minnu na olu de filɛ nin ye min ye Abdou Touré ka taa se Sulemani Ayidara Sirifukɛ ka taa se min ye olu bɛ gafe kɔnɔ kumaw langare ja minnu bɛ tɛmɛ an ka internet sira fɛ Facebook radio Match FM 92.9 n'i y'o gosi Facebook kan min ye jaw ye Fatumata Tapeli Jawoyi Jalo fila misitigi don ale de bɛ nɛgɛw kunna misitigi don kana se o la dɛ ayiwa basi tɛ yan fan fɛ Bayo Mukuru bɛ ka kana sabati ayiwa e ko cogo da Ayidara ayiwa basi tɛ ne ta ye foli ye ka sɔrɔ komi i y'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun kunnafoniw don a ka ca o kama ne bɛ yamaruya ɲini fɛ ka tila ka sira fana d'i ma min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don siga t'a la bi bɔ ni sɛbɛn fɔlɔ min ye an ko ma ko les échos wele u ko k'an ka taa Bajangara Bajangarakaw fɛ yen nɔ min ye ko min kɛla yen nɔ Bajangara ni Sɔngo cɛ min ye juma tɛmɛnen kun ye a dɔgɔkun kelen ye kununko fɛn min kɛla a ma diya min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ye wulikajɔ kɛ joona ka Bajangara magɛn fɛn minnu bɛ yen nɔ hakililajigila min ye juma tɛmɛnen dilan juma min kan i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛyaba ye o ye min ye dɔgɔjɔlaw sɔrɔ Sɔngokaw olu bɛ bɔ Sɔngo u bɛ na Bajangara Sɔngo yɛrɛ ye Bajangara kɛrɛfɛ dugu dɔ ye min ye ani Bajangara cɛman ja o cogo la wulikajɔw ni mankan minnu bɛ kɛ dɔgɔkun ka na dɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya y'u sɔrɔ banbanci min ye maa danajuguw ye olu kɔni wulila ka min ye ni maa ninnu ka tasuma de bila u ka mobili la maa 37 olu bɛɛ lajɛlen ni dasira min ye tasuma ye ka adamaden jeni k'a ban k'a kolo jeni k'a ban o de kɛra min ye Bajangarakaw ye u m'a k'u la dagirinda la sabula u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ funu jamana ka fɛn bɛɛ lajɛlen na min ye foroba baara yɔrɔw ye ko o baaraw kɔni olu na to datugulen fo ni olu yɛrɛ dunga waati ni o sera min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye u m'a k'u la dagirinda la sabula u ye minisiri 3 u ka wuli joona min ye Sɔngo ye Bajangara u ka taa foli bila u la fɛn minnu kɛla ka dugawu don kɛ ka tila ka u hakili lasigi k'a fɔ min kɛla o ɲɔgɔn tɛ kɛ tuguni min ye délégation ye minisiri 3 minisiri mun bɛ kɛlɛcɛw Mugubo ani kɛlɛcɛkɔrɔw kunna Sadio Kamara colonel ale tun bɛ taama in na ale kelen tun tɛ min ye minisiri mun bɛ yen n'o bɛ bɛn ni kelenya basigi ni o fana bɛ tali kɛ colonel major Ismaël Ouagui ale fana tun bɛ taama in na minisiri 3 o de tun ye minisiri mun bɛ minisiri so kɛrɛfɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya ko ani fɛn o fɛn bɛ yen k'a fɔ k'u bɛ ɲɛsin adamadenya dɛmɛ ni dɛmɛ koɲɛw ma n'o ye Umaru Jara ye u selen kɛnɛ kan min ye u kunbɛla min ye Bajangara gouverneur kɔrɔfɛ o kɔni ye kunbɛli kɛ min ye dugu dunda la u ka dunanjigiso dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ o ma ko l'hôtel La Falaise u ye kunbɛli kɛ min ye u ka préfet o tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se min ye monsieur le maire ani maaba caman wɛrɛw kunbɛli kɛlen u kɔni taara dugutigi bulon la fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ fɛn minnu bɛ yen n'o kan ka kɛ walasa nin ko ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni min ye dugudenw ye u y'u kanabɔ dugutigi bulon kɔnɔna na maakɔrɔw ko maakɔrɔ bɛ fɛn jeninen dɔn u ko fɛn min ye anw sɔrɔ nin ye n'o ye kanabaliya ye min ye dɔgɔdugujɔlaw minnu bɔ Sɔngo kana Bajangara ka se ka don u ni Bajangara ni ɲɔgɔn cɛ ka ni ɲɔgɔnna gɛlɛya ta k'u sɛgɛrɛ a ma diya an ye a bi ma diya an ye a sini ma diya an ye jamana ɲɛmaaw ko a ye kumakan minnu fɔ anw ye a mɛn an y'a mɛn wa an b'a ta bala min ye minisiri ye Sadio Kamara ale yɛrɛ ko fɛn min ye kankura ye n'o ye gardikan ye ko o na fara kana ko kan joona ko o na dayɛlɛ min ye Bajangara walasa kana ye dɔ bɛ se ka fara a ɲɛ kan cogo min na u bɔla yen nɔ u ye taama ton ta min ye wulikajɔ ye u ye dugu min bɛ yen nɔ ni gɛlɛya yɛrɛ ye o dugu sɔrɔ ni o dugudenw de tun bɛ taama na ka na Bajangara n'o ye Sɔngo ye u ye Sɔngo u y'o sɛgɛrɛ u se Sɔngo waati min na o y'a sɔrɔ min ye jama ye u bɛ ka u kɔnɔ
ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na o de ye denmisɛnninw tɔgɔla yɔrɔ ye ni o ye foyer des jeunes ye kumakanw kɛla maakɔrɔw ka taa se min ye musow ma ka taa se denmisɛnninw ni dugutigilakaw ma bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ aw ka nali kana fɔ ko aw bɛna foli bila an na min ye maa minnu bɛ k'a fɔ k'u tanyana ka na aw jɔ olu kaburuw la ka foli kɛ k'o kɔni o jala ye o bɛnn'a ma a fɛn min ye hamina ko ye an jɔrɔna ko ye fɛn min ye bi o de ye fɛn min ye kana ye o bɛ se ka sabati cogo min na jamana den kelen-kelenla bɛɛ lajɛlen ye o siratigɛ la an bɛ fɛn mun ɲini aw fɛ kana i n'a fɔ aw yɛrɛw y'a fɔ cogo min na a ka caman mɔ k'o fara kan walasa maaw bɛ se ka kana cogo min na duguncininw kɔnɔ maaw bɛ se ka kana cogo min na togodaw la maaw bɛ se ka kana cogo min na duguw ni ɲɔgɔn cɛ maaw bɛ se ka kana cogo min na k'o kɔni ye olu fɛlako ye fɛn min kɔni ye jamana minisiri saba in ye u seginna ka ni maa ninnu ka u hakili lasigi kɛnɛ kan min ye kafo n'o ye sɔngo kafo musow ye olu ka présidente tun bɛ yen nɔ ka taa se min ye u ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye lapasajɛkulu ye n'a b'a fɔ ma ko min ye Dana Amasago ye olu ka ɲɛmaa min bɛ sɔngo o fana tun bɛ kɛnɛ kan fɛn min ye maa ɲɛmaaw ye kotigiw olu bɛɛ lajɛlen ye a jira k'a fɔ nali jala ye a bɛnn'a ma monsieur le maire ale fana ye kuma ta ko nali jala ye a bɛnn'a ma nka an bɛ fɛn min ɲini o de ye kana ye kana ka se ka sabati bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɛlen ka u hakili lasigi min ye tileganfɛ nɛgɛ kaɲɛ 15 waati o de kɛla u se waati ye sɔngo fɛnw ni kow bɛɛ lajɛlen banna waati min na n k'a fɔ o de kɛla u segin waati ka bɔ sɔngo kana Baɲangara an bɛ se k'a fɔ tama in kɔni a kɛla sababa ye nka fɛn min kɔni ye hamina ye ani gɛlɛya ye o dɔnnen don ka ban nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'a y'a sɛbɛn ka bɔ Les Échos kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Musa C.O. Jara ye min ye jamana ye ka bɔ min ye Jɛnɛ Musa C.O. Jara an b'a fo e ko maa bɛɛ lajɛlen an b'o bɛɛ lajɛlen fo nin waati la karamɔgɔ Abdou i ye kibaruya min bila ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni indicateur de renouveau ye n b'o kibaruya kelen ta i bɛna ye ko Baɲangara dugu yɛrɛ kɔnɔ koyi a maaw kun ye wulikajɔ min kɛ min ye jamana ka baara bonda minnu m'u fɛ yen olu bonyabaliya o mun kun baara nun donnen don u fɛ ayiwa ko u y'a baara ɲɔngiri ka bɛn ni décembre kalo tile 6 ye nin baara in kɔni kun daminɛra ko jamana ka baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'u t'a si bonya tuguni ayiwa o kɛra ka bɛn ni tiɲɛni ye tiɲɛni min ni a kɛra sɔngo mara la i bɛna ye maa 32 olu de kɔni tanyada ko ye o kɛra sababu ye o dekun o fana ye wulikajɔ in kɛ wulikajɔ in ko u y'a ɲɔngiri ka d'a kan ka dɔgɔkun kelen di jamana ma o dɔgɔkun kelen kɔnɔna la k'a lajɛ ko a bɛ ka taa togoya min na n'o y'a sɔrɔ u ye basigi mun ɲini jamana fɛ n'o y'a sɔrɔ o basigi a bɛ ka sabati o kɔni o kɛlen kɔfɛ kunnafoni kɔni bɔra ka bɛn ni arabadon ye alamisa m'a fɔ ten alamisa don yɛrɛ décembre kalo tile 9 u ye laseli kɛ min kɛra Baɲangara cɛ a n'a muso yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛ laseli kɔnɔna la u bɛ tila ka mun de fɔ tuguni u ko i y'a ye wale jugu min n'o o y'olu ka dɔgɔjɔlaw sɔrɔ dɔgɔjɔla min n'o olu tun bɛ ka bɔ sɔngo ko u bɛna Baɲangara ka n'u ka dɔgɔjɔ la ayiwa dekun in kɔni binn'u kan dekun in binna olu fana y'a laɲini k'a fɔ ko jamana ka baarada fɛn b'u fɛ k'u t'a si bonya tuguni ka bɛn ni décembre kalo tile 6 ye walasa k'u ka dusumankasi yira k'a yira u ka ɲɛmaaw fana la n'o y'an ka ɲɛmaaw ye ko ayiwa anw kɔni mago bɛ basigi la anw ka fanfɛ bolo kan an yɛrɛ ka basigi ani an bolofɛnw ka lakana an mago bɛ ninnu fana la Baɲangara n'a dugu bɛɛ lajɛlen na i bɛna ye walasa ka ko in da fiɲɛ bɔ ayiwa an ka gouvernement ye maa 3 wuli n'o olu ye 2 ye sɔrɔsi ye colonel fɔlɔ o ye Sadio Kamara ale yɛrɛ de kelen bɛ ka baara in ɲɛminɛ 2nan o ye Wage Ismaël Wage o mana bɔ yen 3nan ale ye Umaru Jara i y'a fɔ cogoya min na ale yɛrɛ ɲɛsinin bɛ kuma dɔ la an ka maliden minnu bɛ dekun kɔnɔ walasa dekun ye minnu b'u sigiyɔrɔ la ka olu ka ko ɲɛ bɛ maa min bolo olu bɛɛ de wulila ka taa nin kɛnɛ in kan walasa nin wale min kɛra u bɛ se ka faamuya di Baɲangarakaw ma la cogoya min na jamana jɔyɔrɔ ye min ye walasa k'o yira Baɲangarakaw la ni kɔni ye Bala Sumano ka fasiri ye anw ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la min ye Bala Sumano ye an b'a fo min ye l'indicateur du renouveau maaw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Sulemani Jara Sulemani Aidara Ɲamisa wa e ko Bala Jara awɔ ne ye Sulemani yɛrɛ kɛ Jara ye Sulemani Aidara Sirifukɛ yan nɔ Bala Sumayila Tarawele Ɲami n t'a dɔn Jara ko in bɔra yɔrɔ min na Ala k'a ni sababa amina rabi min ye da mun tɛ fili o da kunnanko ye Ala m'an kisi la o ma min ye Sulemani Aidara Sirifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko mun ma ko le pays jamana ko fɛn min ye imamu
n'o ye alimami Mamudu Diko ko fɛn min ye gɛlɛya min kɛla Sonko ko o kɔfɛ ale a kana bɔ min ye alimami ye ni maaw hakili b'a la a kun ye bɔli dɔ kɛ min ye ka bɛn ni kari tɛmɛnen ye kari tɛmɛnen dala min kan k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ o kɔni o kuma dɔw kɛla majɛba ye maa caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛnna Novembre kalo o tile 28 ye nka bi alimami bɔlen bɛ ni fɛn min ye o de ye k'a fɔ fɛn minnu kɛla Sonko ko ale kɔni a b'a sɛbɛ kɔn sabula maa minnu bɛ nin waleya kɛ ko u tɛ nin kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye silamɛya bi tɛ nin dɔn silamɛya kununko tɛ nin dɔn n'i ye silamɛya fɔ min ye hinɛ ye min ye makari ye ko a bɛ o de ko fɔ ko bi ale bɛ a sara jamanadenw na i n'a fɔ a b'a sara diɲɛmaa na cogo min na k'a fɔ nin waleya jugu min kɛla Baɲaŋara nin tɛ silamɛya tɔgɔ ye wa a tɛ bɛn silamɛya la hali sini a ko fɛn min ye alimami ye a ka kuma na fasiriba ko fɛn min ye alimami a y'a jira k'a fɔ a bɛ bɛɛ lajɛlen fo jango min bɛ tali kɛ u ka yɛrɛlakana kulu min bɛ dɔgɔnɔw ka jamana kan an k'a ma ko Dana Amasagu k'a b'o ɲɛmaa fo n'o ye Isufu Toloba ye Isufu Toloba min ye n'a y'a ɲini k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɔra u sigiyɔrɔ la k'a sababu kɛ nin gɛlɛya ye k'u kana u kan'u sigi min ye kana ye k'u bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a sabati sabula n'i y'a ta k'a lajɛ ni n'a gɛlɛya ye maa sɔrɔ n'a tigi bɔra a sigiyɔrɔ la bɛɛ o dɔ fara gɛlɛya kan a bɛ taa yɔrɔ kura min na o sigiyɔrɔ ko n'o dumuni ko n'o fɛn wɛrɛw o ko ka ca a dɔ la n'a tigi mɛnna yɔrɔ in yɛrɛ kɔ a dɔ la a bɛ sɛgɛn hakili yɛrɛ la k'a fɔ k'a bɛ segin ka na o yɔrɔ kelen na tuguni alimami ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin kɔni degun tɛ tɛmɛ nin kan ko maa minnu sala ko olu ma sa Baɲaŋara dama ye u ma sa Sonko dama ye nka u sala maliden bɛɛ lajɛlen de ye u bɛ kasi u kan ka su kan ka kasi maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ sabula an bɛ don min i n'a fɔ bi fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya ye a nun bɔ fɛn min ye gɛlɛya ye fɛn min bɛ se k'a to gɛlɛya in bɛ se ka dafaga o de ye bɛɛ lajɛlen ka wuli i n'a fɔ cɛ kelen ka Baɲaŋara n'a lamini bɛɛ lajɛlen dɛmɛ a ka ja min ye gɛlɛya ani gɛrɛntɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka se ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ walasa an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogo min na a ko fɛn min ye hakililaw ye o ka kan ka ta min ye Tapital Pulakɔ ka taa se min ye Ginadogo olu ka fara ɲɔgɔn kan ni jɛrɛjɛkulu fila minnu bɛ yen waati dɔ la olu ye a jira diɲɛma la k'a fɔ kɛlɛ ni fɛn minnu bɛ ka kɛ min ye Mopti mara la k'a fɔ maa wɛrɛw de bɛ ka don u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ olu siya fila olu ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn don ko ale bi u kan ka se ka o waleya kelenw de sankɔrɔta walasa gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na o gɛlɛyaw ka se ka duga a ko k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi parce que b'a ko alimami Mamudu Diko ko fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye ni dɔ tɛ ka fara ka fɛn tɛ ka bɔ a la k'a bɛ fɛn min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ jango minnu bɛ yen nɔ ni olu ye sɔrɔdasi jalatigibaw ye n'o ye kolonɛliw ye ko u ka maaw lamɛn sa u ka maaw lamɛn ten fɛn min ye jamana ye olu y'a bɔ fanga bolo fanga min bɛ yen n'u y'a daragi n'o ye Elhaji Ibrahim Bukar Keita ye n'a ma ɲi k'a fɔ k'a ye mara ta n'aw de bɛ kow kunna sisan kana ko kɔni o ye min ye sɔrɔsilakaw ka ko ye a ye maaw lamɛn fɛn minnu bɛ yen a k'olu kɛ walasa min ye kana ka se ka sabati jamana den bɛɛ lajɛlen ye n'i bɛ maaw lamɛn a ka ca Ala fɛ min ye fili ye o tɛ na i bɛ maaw lamɛn a ka ca Ala fɛ fɛn min ye gɛrɛntɛ ye ani gɛlɛya o sɔrɔ man di u kana lajɛ k'a fɔ k'u bɛ maaw an ye jala ka fɛn min bɛ yen nɔ wara k'o fa kana o golo don k'i bɛ maa lasiran fɛn min ye alimami Mamudu Diko ye k'u ka maaw lamɛn maa lamɛn dɔrɔn de bɛ se k'a to an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na k'a b'a ɲini diɲɛ mɔgɔ fɛ u ka Mali dɛmɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka Mali dɛmɛ ale k'o kuma fɔli a t'i n'a fɔ ko sanni kun filaya don sabula ale ye kuma caman fɔ diɲɛ kununko mun b'a jira dɛmɛbaga jugu ni maa dana jugu dɔw la k'u ka Mali bila ka nin fɔkun ye min ye walasa fɛɛrɛ dabali bɛ se ka kɛ cogo min na fɛn min ye jamana ye a ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'u ma an dɛmɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ tan a ka ca Ala fɛ an bɔ bɛ gɛlɛya kɔnɔ fo ka taa fɔ a to ten ni min ye Ibrahima Gindo ka fasiri ye an ye min sama ka bɔ min ye le pays kɔnɔna na min ye jamana ye an bɛ Ibrahima fo an bɛ le pays maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou ne bɛ n tɛgɛ kari don ko kuma la ko n'i ye dole minɛla jɛgɛ minɛla ko n'i y'a kamana gannen walima n'i y'a ɲɛ gannen k'i n'a sɔrɔ ko dole ni balanin bɛ ne bɛ n tɛgɛ kari don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u b'a fɔ a ma ko Soir de Bamako ale fana bɛ cɛ ka kuma fɔ n'o o ye Umaru Mariko ko ka taa se Bakari Kamara ma Bakari Kamara bɔlen kɔfɛ Buwafane olu bɛɛ k'u ka kiri k'a bɛna tigɛ ka bɛn ni février kalo tile 15 ye i bɛna ye wele kɔni bilal'u ma anw ka
procureur fɛ min ye an ka yɛrɛmarakafu 4nan o procureur fɛ o ye wele bila u ma sigida 4nan ayiwa i bɛna ye kɔni maa kɔni ser'u ma ka taa u minɛ u ka so n'o o ye ka kɛlɛkɛcɛw ye n'o ye gendarme ye o don kelen na i bɛna ye maa ninnu kɔni u bilala bɛrɛ la n'o ye Umaru Mariko ani a tɔw ye ka da kan ko a ye nɛnini kɛ sira fɛ sira min ni a bɛnnen tɛ anw ka sariya kɔnɔ o de bɛna kɛ sababu ye ni masaba kofɔlen in ka kiiri bɛna tigɛ ka bɛn ni février kalo tile 15 san 2022 kɔnɔna la jɛkulu min bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan walasa ka ninnu surunna don n'a bɛ f'u ma k'u ka avocat o dɔ ye Mariam Jawara ye Isa Kulubali b'u la Mamadu Ismail Konate o fɛnɛ b'u la Lala Gaku olu fɛnɛ b'u la olu ko kɔni ko yanni olu ka kuma ko olu bɛ ɲɔgɔn lamɛn fɔlɔ ɲɔgɔn lamɛn yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko u bɛ kɔni tɛna fɛn fɔ ka da minɛli in wale kan a kɛra togoya min na olu tɛna fɛn fɔ la ani u bɛ lahala min u tɛna fɛn fɔ la u b'a dɔn k'a fɔ a kɔni baara kɛra a tɛ sariya kɔni kɔnɔ fɔlɔ o ye olu ka kumakan ye i bɛna ye ko u minɛra ni sababu jumɛn yɛrɛ ye ko kumakan dɔ de sira anw ka diɲɛ kunnafoni di kura o siraw kan sanfɛ n'a bɛ fɔ mun ma ko internet kumakan min don kumakan minnu kɔni don a bɛ na ko kumakan dɔ enregistré fɔlɔ ko siga kelen b'a la ko yalima k'est-ce que o tɛ Choguel yɛrɛ kumakan ye wa ale bɛ kuma la anw ka 91 fanga jaso min kɛra anw fɛ yen ka na se san 2012 a bɛ kuma o fɛnɛ kan a bɛna jira k'a fɔ ko anw ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ k'a bɛ na komi u ye kiiri kɔni u sera k'u yɛrɛ bɔ kiiri bolo u sera k'u yɛrɛ bɔ kiiri bolo ka da kan ni maaw ka fagali ye n'a bɛ fɔ olu ma ko birikiruju olu ka fagali k'u kɔni sera k'u yɛrɛ bɔ kiiri bolo ka sɔrɔ fɛn min don dogo ko gindola ko caman o de tun b'u bolo wa anw ka politicien caman yɛrɛ fɛnɛ kan wa ka hali kuma dɔ la ko Faransi ka gindo dɔw fɛnɛ tun b'u kɔnɔ koyi ko i Faransi min ko o tun bɛ ka laɲini ayiwa a bɛ fɔ cogoya min na ko o tun ka laɲini yɛrɛ ye walasa ka a y'a yɛrɛ n'o ale ye mun tun ye bɛ ka fanga jaso in n'u minɛ walasa ka ale dankari ale la o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ kumakan min n'a bɛ fɔ ko Choguel ka kumakan don kumakan in kɔni a ma se ka danganiya maa si ma se ka danganiya sɔrɔ ka k'ale don wa maa si fɛnɛ ma se k'a fɔ k'ale tɛ nka o de nana kɛ sababu ye jaabi nana sɔrɔ Umaru Mariko fɛ nka ale ka jaabi kɔnɔna la ale ko Choguel kɔni ye nkalontigɛla ye ko ale kɔni Choguel kisira ale ka tɛgɛ ɲɛ ma ko o fɛnɛ kɔfɛ a ye nɛnini fɛnɛ da kuma in kan o de nana kɛ sababu ye Umaru Mariko ale na a tɔw olu nanu u yɛrɛ sɔrɔ bi anw ka kasobonba la ni kun ye fasiri ye mun ye Yusuf Konate ka fasiri ye anw ye mun wa Bamakɔ soir kɔnɔ soir de Bamakɔ kɔnɔ ici fɔ an b'a fo min ye Bamakɔ wula ye fasiri jɛkulu min ye soir de Bamakɔ ye an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen siga foyi tɛ nin na min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ne bɛ n tɛgɛ kari ka don balan kɔnɔ n bɛ bɔ n'o Bamakɔ wula kelen ye o bɛ bɛn u ko i bɛ ka mana min bɔ i bɛ ka kuma min ɲɛfɔ ko an ka ji da a sɛnɛ kan min ye jamana kɔnɔna na waati bɛɛ lajɛlen n'a ko don an ka taa san 1991 mars kalo la min ye maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ni olu bɛ kuma yan kumakan ninnu sɛbɛnlen bɛ min ye Laya Jara de fɛ ko olu k'a ma lakale olu ye dɛ olu yɛrɛ de tun bɛ a kɛnɛ kan mars 91 min ye ni lajɛkɛla ka bɛn tarata don ma min ye décembre kalo tile 7 ye san 2021 u ko a ye mun maakɔrɔw minnu ye kɔrɔbalenw ye olu yɛrɛ minnu bɛ yen nɔ 91 n'olu ye a baara kɛ ko nin kumakan in bɔra olu yɛrɛ de yɔrɔ ko ni y'a ta k'a lajɛ an ka jamana premier ministre an bɛ don min na i n'a fɔ bi docteur Choguel Kokara Mayiga ale min bɛ yen nɔ k'a fɔ ni a ye a hakilila di min ye 91 wulikajɔw kan ko hakilila in kɔni kɛra nɛnini ye ka ɲɛsin mɔgɔ ma maa minnu bɛ yen nɔ n'olu binna minnu bɛ yen n'olu jogina minnu bɛ yen n'olu bɛ ka taa janjanga wɛrɛ fɛ hali sini a kɛra nɛnikan ye ka ɲɛsin olu ma ko sabula ko i ye kumakan min kofɔ ko kumakan in kɔni ko i b'a ye k'a fɔ ko maa bɛ se ka kala tura ka kuma dɔ la k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokara Mayiga ko ale yɛrɛ kumakan don ale min bɛ yen n'ale fana ye Musa Tarawele ala ma hinɛ n'a président Musa Tarawele GMT ale tiɲɛ ta b'a ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye IDPM n'o bɛ tali kɛ Musa Tarawele ka parti politique kan a donni kama o kelen dama de tun bɛ yen nɔ
ka daminɛ 90 la kana bɛ 91 la min ye wulikajɔ kɔni ye ko a kɛla wulikajɔ kɛla maa minnu ni maa minnu fɛ ko Choguel Kokala Mayiga a b'a jira a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko maa minnu ni maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko ni olu sala ko a dɔ la k'olu kun ye kalandenw de ye, an b'a fɔ min ma ko talibew dɔw ko garibudenninw ko olu de yela bɔlɔn kɔnɔ ko lɔkɔliden masa ko kuma dɔw la a ka kumaw la a b'a lakali k'a b'a fɔ k'a fɔ fɛn min kɔni ye fatɔw ye ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ folofolo sigidaw kɔnɔna na ni maa cɔrinenw tɛ ko olu de sala ko lɔkɔlidenw masa o kumakan fɔlen min kɔni ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi a dɔ la i b'a ye k'a fɔ o maa minnu tun bɛ 91 la dɛ olu de kɛlen bɛ Mali politique maa yɛrɛ fanba ye bi a caman ye maa kolomaw ye kuma in kɔni ye olu sɛbɛ tɔɔrɔ olu fana ye a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ e de ye jamana premier ministre ye n'i bɛ ka kuma fɔ kuma min bɛ yen n'i bɛ fɛ ka maa lagosi min bɛ yen n'o bɛ se ka se hakɛ ma hakɛ min bɛ yen nɔ ni maa yɛrɛ tɛ se k'a miiri k'o kɔni ye kojuguba ye sabula an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛn min ye wulikajɔ ye fɛn minnu kɛla o tile la walasa ka se ka Musa Tarawele ka fanga bin dɛ k'a bɛ i n'a fɔ o ko de ye min ye Choguel Kokala Mayiga dɔgɔtɔrɔ o de kɛlen bɛ ka a tɔɔrɔ min ye ni parti politique ɲɛmaaw ye a caman bɛ yen nɔ jɔyɔrɔba wɛrɛ b'u la dɔw yɛrɛ tɛ politique la ko olu kɔni fana ye a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni gɛlɛya mun filɛ nin Choguel ye nin kuma min fɔ dɛ k'o kuma kelen de ye Umaru Mariko ani a jɛ tɔw i n'a fɔ i dasela a tɔgɔ ma n'o ye Boubacar Sumaworo n'u bɛɛ lajɛlen ko ma ko Buwafane ye tɔgɔman tɔgɔ de ɔ fɛn min kɔni ye ka taa fara min ye radio animateur dɔ bɛ yen nɔ ni radio kɛra baarakɛla don n'o ye Bakari Kamara ye k'o kumakan kelen de ko o de olu se kaso la sabula kumakan in mɛnne Umaru Mariko maa min don 91 o y'a sɔrɔ ale de tun bɛ kow ɲɛma hakililajigila min ye association des élèves étudiants du Mali ye AEM min ye a ɲɛmaa fɔlɔ ye i ne bɔlen don dɛ ko ɲɛmaa fɔlɔ de ye Umaru Mariko ye kuma in kɔni ye Umaru sɛbɛtɔrɔ Umaru kɔni ye kumakan dɔw fɔ kumakan minnu bɛ yen nɔ ni a tɛmɛna ani dɔ de ni ɲɔgɔn cɛ nka kumakan in nana folofolo k'a ye yɔrɔ wɛrɛ la k'o de kɛra sababu ye ka na ni Umaru Mariko ani a jɛw olu ka kasorataga ye ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛn min ni fɛn minnu kan ka kɛ o de ye min ye an ka jamana kɔnɔna na min ye premier ministre ye a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bɛɛ ni kɛlɛ ka se ka sabati jamana kɔnɔ n'o tɛ an bɛ ka taa bolo min kan a dɔ bɛ dɔ la min kɔni ye gɛlɛya ye a b'i n'a fɔ ale yɛrɛ bɛ k'a nun don sabula ni gɛlɛya dɔ banna n'a ni dɔw bɔra ɲɔgɔn na ani dɔw yɔrɔ bɛ kari ɲɔgɔn na ko n'o kɛla ko o bɛ na ni min ye bisibasa ye sani jamana ka jɔ yɔrɔ kelen k'a bɛ kɛ jamana bɛ kɛ tindan dɔn na ko o dɔw fana na kuma dɔw la maa ti ala dira la a dɔw bɛ se ka na ni min ye maa si t'a dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ Sɔrɔli Bamakɔ kɔnɔ fɛn min ye Laya Jara ale de y'a sɛbɛn siga foyi tɛ na an bɛ Sɔrɔli Bamakɔ maa bɛɛ lajɛlen fo Laya Jara an bɛ ale yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ Abdou Touré ne bɛ n tɛgɛ kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u b'a fɔ ma ko le prétoire ale bɛna cɛ ka kuma fɔ n'o ye Sumeli Bubeyi Mayiga ayiwa ko siɲɛ filanan kɔni kiiri tigilamɔgɔw bɛna lamɛn k'u y'a lamɛn ka bɛn ni décembre kalo tile 9 yɛrɛ ye koyi ko siɲɛ fɔlɔ kɛra ka bɛn ni novembre kalo tile 25 ye minnu b'a kɔkɔrɔ olu kɔni ko ni Ala sɔnna a ma ko nin lamɛnniko filanan in ko nin na se ka kɛ sababu ɲuman ye olu ka maa kofɔlen ma n'o ye Sumeli Bubeyi Mayiga ye ayiwa ko nin lamɛnni nin yɛrɛ kɔni b'a jira k'a fɔ ko anw ka kiiri tigilamɔgɔw bɛ baara la koyi ko kalo kelen kɔnɔ ka Sumeli Bubeyi lamɛn ko fɔ siɲɛ fila ko o b'a jira k'a fɔ ko anw ka kiiri tigilamɔgɔw k'u bɛ baara la cɛ min don k'a bɛ san 67 na i bɛna ye kɔni hakiliw kɔni jɔlen don a ko sɛgɛnna foyi t'ale la ko nin kɔni kiiri min ni ale minɛlen bɛ ko min nɔ kan ko min kelen bɛ ka kɛ sababu ye k'ale lase kaso la ko ni Ala ma baasi kɛ ka ale kɔni bɛna bila ko bari ka d'a kan papier sɛbɛn in kɔnɔna la ko jalakili yɔrɔ foyi tɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka ale don kaso la i bɛna ye maa min kɔni don a ko n yɛrɛ kelen bɛ ka kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ka tilali don kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ farafarali don kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koyi i bɛna ye ko olu kɔni bɛ diɲɛ ladɔnniya ka malidenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko hali a ka minɛli n'o o mun bɛ ka kɛ k'a tɛ ka kɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna la koyi ko minɛli kɛra ka bɛn uti kalo tile 26 ma san 2021 anw ka cour suprême k'i bɛna ye u ya anw ka sariya sunba sɔsɔ n'o o ye an ka constitution ye min taara ka bɛn ni 25 février 1991 ye o fana bɔlen kɔfɛ sariya dɔ fana taara anw fɛ yen ka bɛn ni 13 janvier san 1997 ye ko sariya in ko minɛli in bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ koyi ayiwa ko olu kɔni bɛ hakilinajigin kɛ ko o kɔni ye hakilinajigin ye k'a jira k'a fɔ ko
ko kiri tigila mogo ye kuma in ɲɛfɔ cogoya min na ko caman y'a ɲɛfɔ cogoya min na a ɲɛfɔcogo b'a yira k'a fɔ ko olu ka ɲɛma min n'a minɛlen bɛ ko a kɔni kun tɛ i bɛna ye anw ka Cour suprême jakuya la olu kun ka baara tɛ olu ka ɲɛma ye minɛli ye bari maa o maa n'i kɛra minisiri ye n'i kɛra président ye ko ayiwa ke e tɛ se ka minɛ Cour suprême fɛ maa min ka baara bɛ se ka k'o ye ko a bɛ fɔ o de ma haute cour de la justice ayiwa ko n'a ma ɲɛ a bɛ nin cogoya la ko u kun kan ka assemblée de fɔlɔ minɛ assemblée de bɛ tɛgɛ kɔrɔta kɛ o tɛgɛ kɔrɔta bɛna laban mun na o tɛgɛ kɔrɔta de bɛna laban jalakili la n'o y'a sɔrɔ o tɛgɛ kɔrɔta in o de bɛna laban jaabi la jaabi min bɛ se ka kɛ sababu ye Bubeyi bɛ se ka ɲanki a bɛ se ka jalaki ni jalaki kɛra tuma min na o kama de kiiri tigilamɔgɔw bɛ sɔrɔ ka wuli a nɔfɛ nka ko o baara olu si ma kɛ ko o b'a yira k'a fɔ anw ka sariya sɔsɔ yɛrɛ a kɛra o b'a yira k'a fɔ ko Bubeyi minɛ cogoya min na a minɛcogo yɛrɛ ma ɲa o fana tɛmɛlen kɔfɛ k'i bɛna ye a bɛ degun dan bɛɛ de la kaso in kɔnɔ koyi i bɛna kɛ a bɛ kaso min na ani maa 3,000 ɲɔgɔnna si de bɛ ɲɔgɔn kan kaso in kɔnɔ o maa 3,000 la k'i bɛna ye maa 200 o ɲɔgɔnna si a bɛ fɔ olu ma olu de ye terroriste ye ko o fɛnɛ la ani minnu bɛ si bon kelen kɔnɔ k'i bɛna ye o bɛ se fo maa 70 ani maa wɛrɛ ɲɔgɔnna si ma ko kuma bɛɛ k'i bɛna ye kɔrɔmatigɛli o de bɛ ta banbati wale kɛbaga minnu bɛ kaso kɔnɔ ka ɲɛsin Bubeyi ma ko o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ a bɛ kaso min yɛrɛ kɔnɔ a bɛ si yɔrɔ min yɛrɛ la ayiwa ko ɲinɛw ka ani fɛn wɛrɛw k'i bɛna ye ko Bubeyi ni cɛ kofɔlen n'o olu de bɛ si ɲɔgɔn kan koyi i bɛna ye a ka farikolola kɛnɛya yɛrɛ o sabatilen ba tɛ docteur mun gɛrɛla la o ko maa kan ka gɛrɛ a la kɛrɛfɛ yɛrɛ walasa k'a ka kɛnɛya cogoyaw lajɛ kuma bɛɛ ayiwa ninnu bɛɛ kɛra sɛbɛn ye ayiwa a nɔfɛmɔgɔw minnu bɛ k'a kokɔrɔma don olu ye sɛbɛn min kɛ ka taa kiiri tigilamɔgɔw yɔrɔ walasa a bɛ se ka bila u bɛ se k'a bila bɛrɛ kɔnɔ bɛrɛ min n'o bɛ kɛ a yɛrɛ ka so ye waati ni waati ayiwa kiiri tigilamɔgɔw bɛ to k'u ɲɛ d'a kan olu y'o laɲini bɛɛ kɛ ka tila ka sɛbɛn kɛ ka ci anw ka minisiri yɛrɛ ma nka olu ma jaabi sɔrɔ u ka laɲini si la koyi ko o bɛɛ de tɛmɛlen kɔfɛ ko n'i y'a ye olu kɔni ye kuma min fɔ ka na maanabɔ ka na ko nin bɛɛ kɔni ni Ala sɔnna a ma ko nin bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye olu ka mɔgɔ kofɔlen ma ko bari ko kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ minnu ɲɛsinnen bɛ sɛbɛn in ma ko olu kɔni kunnafoni caman dir'u yɛrɛ ma maa minnu fana kan ka wele k'u lamɛn ka bɛn ni ko in ye ko olu caman fana lamɛnna ko olu fana ka laɲini dɔ ye min ye ko hali ni Bubeyi bilala bi ka taa ka so k'a bɛ se ka taa yɔrɔ jumɛn ni ko bari a ka taama sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko passeport ko olu bɛɛ minɛlen don a la ko olu kɔni b'a laɲini u k'a bila a ka taa ka so ni kiiri tigilamɔgɔw mɔgɔ jɔra la a bɛ n'u ka wele jaabi ni kun ye Yusuf Z Keyita ale ka fasiri ye anw ye mun bɔ prétoire kɔnɔna la Yusuf Z Keyita an b'a fo min ye prétoire fasiri jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don ko kura siga t'a la n bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko mun ma ko l'indicateur de renouveau u ko fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ hali bi an ka to kiiri bunako kan min ye fasiriba ye ni o ye Y Dunbiya ye a ko fɛn min ye affaire Bakari Togola ko ka ji da a sɛnɛ kan halisa Bakari Togola ɲamanakaw ka Bakari min ye ɲininka ɲɛnakaw ka Bakari kɔɔri bɔlaw ka Bakari ko Bakari ko a bɛ ɲini ka to Durunare jukɔrɔ ji la n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ kiiri kɔni a kun kɛla ka jaabi bɔ k'a bin k'a jira k'a fɔ min ye Bakari Togola ye ko a jɛla a n'a jɛɲɔgɔn maa 11 k'u jabajɛn bɛ k'u jɛn bɛ i n'a fɔ u yɛrɛ bɛ kɔɔri min sɛnɛ sabula ko kuma ye u kɔ wari ko min kun fɔn bɛ n'o ye wari dɔw yurukuyuruku kuma ye ko wari min bɛ t'i jɔ ni ɲininka sɛfɛ wari miliyari 9 n'a kunkanfɛnna ko o ko kɔni k'u lajɛla ka bɔ o la minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna bi n'o ye Mamadu Kasoge ye n'ale bɛ ɲininka kiiriku adamadenya ju sariyaw olu kunna ale ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnlen bɔ tarata tɛmɛnen min ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni fɔla min ye Bakari Togola ka ko la ko ale ma se ka a faamu k'a b'a ɲini min ye procureur général fɛ auprès de la cour d'appel de Bamako k'a ka min ye baara kura dayɛlɛ a ka sɛgɛsɛgɛli u ka arrogant tuguni ala Bakari ko ka sɛgɛsɛgɛli lagan ko sabula ko fɛn minnu fɔla ko nin ko kɔni ko a ye ale kamana gan sabula akila jigila sani minisiri ka kɛ minisiri ye ale tun bɛ pôle économique la ale don Bakari ka affaire ale de y'a da dun donc a bɛ caman kalama a bɛ dɔ kala tiɲɛ don o tiɲɛ fasiriba ko minisiri ko ka segin kow kan u k'a jateminɛ ka ɲɛ janko cour d'appel la u ka enquête administrative u ka arrogant walasa min ye Bakari ko ye ko min b'a ko dugu ma a ka ɲɛdɔn sabula ko ale ye ko caman ye nin ko la ko min ma ale kunkolo minɛ a ko n'i ye ta
k'a lajɛ cour d'assises mun bɛ yen n'o kɛla n'o o kɛla min ye kiiribon kɛrɛnkɛrɛnlen ye mun kɛla nangarabaw ani zumba kulew minnu bɛ k'a fɔ jamana foroba wari u y'a nɛmu u y'a ci waraku la ko olu ka se ka kiiri kow ka ɲɛdɔn k'i b'a ye k'a fɔ kiiri min kɛra ka bɛn tɛnɛ ma novembre kalo tile 29 ko o y'a jira k'a fɔ ko Bakari n'a a jɛw n'o ye ministère public ye ko u nɔ tɛ ko la ko u bilala tila ka min ye u ka fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ n'o tun b'u u kɔ i n'a fɔ laɲiniw i n'a fɔ faux usage de faux yɔrɔ o kɔni ye nkalon masirilen ye nkalon masirilen ka se ka taa min ye gɛrɛntɛ wɔrɔw ye ɲangili fɛn bɛɛ tun b'u kɔ ko ɲangili bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ kun ye kuma de ye nka ko sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ko jaabi jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ a la min ye minisiri ye ko a ka ɲɛɲini fɛn o fɛn bɛ nin ko dugumana na ko sabula k'a b'i n'a fɔ nin ko sɛbɛ ka dun hakililajigila Bakari minɛna dossier min na fɛn min ye wariko ye wariko kɔni a bɛ fɛn dama ko fɔ k'a daminɛ san 2013 ka taa bila 2019 la wari min bɛ yen sɛbɛn wari miliyari 9 ani miliyɔn 462 o ni a kunkanfɛn min ye Confédération des sociétés coopératives des producteurs du coton du Mali i b'a ye k'a fɔ wari in bɛ o de ko fɔ n'i y'o bɔ a la min ye wari wɛrɛ ye o fana kuma bɛ sen na n'o fana ye miliyari 13 ye ko nin ko bɛɛ lajɛlen ko nin bɛ se ka nin sinasa cogo di ka taa fɔ ko a taa jɔ nin yɔrɔ la k'a fɔ ko Bakari nɔtuko la k'a k'o ka ɲɛɲini jima jɔlen na o kɔrɔ min kɔni ye Bakari Togola ye a kun jabajɛ bɛ ko min na sɔɔni min ye kiiritigɛlamaw ye an'u na ɲɔgɔn ye tuguni fɛn minnu b'a ko kɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a ko a na da kɛnɛ kan nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ n'a y'a sama ka bɔ l'éducateur du renouveau kɔnɔna na siga t'a la min ye Y ale di a fase Y Dunbiya ayiwa Y Dunbiya an bɛ ale fo an bɛ indicateur maa bɛɛ lajɛlen fo mais karamɔgɔ nin ko in hali ni tiɲɛna Bakari ka nin ko in hali ni Bakari y'i jabajɛra ayiwa anw ka wari ni a taara min n'a ma ɲɛ Bakari kɔni m'a dun aw fana ka ko ka gɛlɛn dɛ a fɔra aw ɲɛna ko minnu ye kɔɔrisɛnɛnaw ye sɛnɛkɛla minnu bɛ yen nɔ n'olu yɛrɛ ka wari iritourne ye mun ye jago bunako kan o dɔ la sɛnɛ sira kan n'a fɔ sisan kuma dɔ la u bɛ se ka kɔɔri san Mali la yan nɔ u bɛ se k'a fɔ ko kilo ye 44 ye u b'a san Sunité b'a san kɔɔrisɛnɛnaw bolo o la nka n'u sera kɛnɛ kan Sunité bɛ se ka wari sɔrɔ a la ka se fo 70 ma bon anw bɛ ka tɔnɔ min ɲini a la o tun ye 10 tɔnɔ de ye kilo la nka anw y'a feere 70 donc wari tɔ min tora 20 an b'o tila aw ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ walima an bɛ nin hakɛ di aw ma o la n'o o nana maa hakɛ min ye kɔɔri kilo hakɛ min feere ni dɔ bɛ segin i ma n'a sɔrɔ e ye kilo 20 feere sisan ni e ta ye dɔrɔmɛ 20 ye ne ni kilo 10 fana kan ka dɔrɔmɛ 10 ye kɔɔrisɛnɛnaw yɛrɛ de ko jɛla wari kɔ e ko cogo di Bakari ka dossier la mɔgɔw bɛ ka mun fana fɔ par moment an tɛ sariya ko ɲɛdɔn sariyatigiw bɛ ka mun fɔ an ɲɛna ko kuma dɔw la nin n'a ɲɔgɔnna na ko a juge la kiribon mun fɛ o t'a jiji yɔrɔ ye ko man kan ka nin kiiri tigɛ a fɔra ten donc kuma cayala surtout an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma Ala ka jisuma k'a fura ye Ala m'o kɛla amin yarabi maa min taara kiiri la siɲɛ 100 kiiri jar'i la kiiri kɛ bali ka fisa n'i ye kiiri kɛ bali ka fisa n'i ye walayi karamɔgɔ Abibu Ture ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'essor ale bɛ na jumɛn de ta ko anw ka fɛn kɔrɔ min bɛ n'a bɛ taa se fo 900 ɲɔgɔnna si ma ko olu de seginna anw ka jamana ma anw ka ladalafɛn kɔrɔ dɔgɔnɔdugu taw b'a la dɔgɔnɔdugu taw b'a la a caman yɛrɛ o ye koyi ayiwa ko o 100 fo ka taa se 900 ɲɔgɔnna si ma ko o de kɔni seginna anw ma a seginni kɛra lajɛba ye a kɛra ɲɛnajɛba ye min yɛrɛ kun ɲɛ minɛlen bɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl fɛ kɛnɛ in kan Américains yɛrɛ ka lasigiden n'o y'u ka ambassadeur ale kun bɛ yen a kɛra yɔrɔ min yɛrɛ la n'o ye anw ka musée national ye an ka fɛnkɔrɔw bɛ mara yɔrɔ min na o directeur kun bɛ yen an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka fɛnkɔrɔw ma nin kɛnɛ in fɛnɛ kan olu fɛnɛ bɛɛ kun bɛ nin kɛnɛ in kan ayiwa bɛɛ kɔni ye a ka nisɔndiya kɔni yira ayiwa u y'a yira k'a fɔ tuguni n'o o ye anw ka dɔgɔtɔrɔ ye ale ko nin fɛnkɔrɔ ninnu kɔni siginnen a ma k'a bɛ bɛnkan kɔnɔ bɛnkan min n'a taara ka bɛn ni san 1970 ye o b'a yira k'a fɔ jamana o jamana i ka fɛnkɔrɔw b'i fɛ yen a man ka bɔ e ka jamana kan k'a yɛrɛ sɔrɔ jamana wɛrɛ la ni min ma kɛ sariya kɔnɔna ye ko o de kama ni anw ka nin fɛnkɔrɔ ninnu siginnen ma bi ko o ye nisɔndiya baara ye u bɛna tila k'a yira k'a fɔ tuguni n'o o ye premier ministre kelen ye a ko nin fɛnkɔrɔ ninnu kɔni minɛli ko o b'a yira anw na k'a fɔ anw ka jamana kunun jamana kun don anw ka jamana kɔrɔba kun don anw ka jamana
senkola jamana kundu ko ni fɛn kɔrɔ ninnu sɔrɔli a b'o yɔrɔ yira kuma dɔ bɛ yen n'o o bɛ lase an yɛrɛ karamɔgɔ dɔ fɛ Amadou Ampatiba k'ale b'a yira k'a fɔ ko maa o maa ko maanifin yɛrɛ y'i ka culture ni an b'a fɔ o ma i ka seko ni dɔnko ko maa kɔni i ka karante fɔlɔ yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ ko o y'i ka seko ni i ka dɔnko ye. O de ma bila an ka jamana kɔnɔ wa c'est-à-dire bɛɛ bɛ t'i don walifɛnw de la ni kun ye mɔgɔ ye i b'a dɔn ko nin ye nin n'i ye maliyɛn ye a don fini fɛ i b'a dɔn ko maliyɛn don. Wa ni ye dɔgɔnɔden ye n'i ye fila ye a don fini fɛ i b'a dɔn. Tapili. Fulaw tɛ fila fini don bilen bɛɛ ni t-shirtini ni chemisini bɛɛ dɔgɔnɔw kɔni olu bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ ni mun tɛ boroden don u bɛ bazɛn don. Naam. A tila k'a ka nisɔndiya fɛnɛ kɔni yira k'a bɛ malidenw kɔni hakilila fɛnɛ sigi ko nin fɛnkɔrɔ ninnu kɔni sɔrɔli ko a bɛna bila anw ka fɛnkɔrɔ mara la n'o ye musée kɔnɔna ye ko malidenw sɔn k'u na se ka to ka taa a lajɛ ko walima kuma dɔ la olu yɛrɛ bɛ bɔ n'a minɛnw ye walasa k'a yira malidenw na olu ka se ka taa a lajɛ a ko a bɛ maaw hakili la jigin fɛnɛ ko a bɛ nin waati in fɛnɛ ta waati min dilen don ale ma sisan ale b'o waati in fɛnɛ ta ka malidenw wele ka malidenw wele ka malidenw wele ka taa mun ma ka yirula k'a fɔ ko jani jamana wɛrɛ maaw ka yirula k'a fɔ ko u bɛɛ kan ka tɛmɛ nin sira kofɔlen fɛ anw ka fɛnkɔrɔ bɛ jamana o jamana kan u k'a lasigi anw ma wele dɔ fɛnɛ kɛra ka bɛn ni san 1978 ye n'o o kɛra UNESCO yɛrɛ directeur général fɛ n'ale tɔgɔ ko Matar Mbow ale ko jamanaw kɔni u ka fɛnkɔrɔw lasigilen ma surtout anw ka fanfɛ bolo n'o ye Afrique jamana ninnu ye ko k'u ka fɛnkɔrɔw lasigi u ma o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ Faransi président n'o ale Emmanuel Macron ale laseli fɛnɛ kɛ tuguni ni ka fara ni kuma in kan n'o kɛra k'ale yɛrɛ to Wagadugu novembre kalo la san 2017 ale fɛnɛ y'a yira nin togoya kelen na ko ale seginna nin kuma kelen in kan ayiwa ko jamana kɔni man ka jamana ka fɛn mara min tɛ sariya kɔnɔ bɔlen kɔfɛ i bɛna ye Amérique ka lasigiden min m'anw fɛ yen n'o o ye Denis Akines ale fɛnɛ ye kuma ta ale kɔni ko ale y'a ka nisɔndiya yira ale kɔni b'a tɛgɛ sigi mun kan bɛnɲɔgɔnya min n'o o kɛ Mali ni Amérique jamana cɛ ka bɛn ni nin fɛnkɔrɔ ko ninnu ye ko o de nana kɛ sababu ye bi anw ka douanier filaw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ta ani l'Amérique ta walasa nin fɛn ninnu kana bin maa minnu bɛ ka fɛn laɲini walasa a kana bin olu maa ninnu tɛgɛ kɔnɔ ko bɛnɲɔgɔnya min bɛ Mali ni Amérique cɛ o kɛnɛ kan o sira kan ko o de nana kɛ sababu ye bi nin fɛn ninnu sera ka segin Mali ma ale ka kuma bɔlen kɔfɛ a yanni a ka tila kuma la a ko kɔni olu ye wari di anw ka jamana ma min bɛ se ka kɛ sababu ye nin fɛnkɔrɔ min ni a kun tununen ma anw ka jamana kan u k'a bɔ k'a yira malidenw na malidenw k'a lajɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ baara kɛ yɔrɔ min la n'o ye musée an ka fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ ale yɛrɛ directeur ye kuma ta n'a tɔgɔ ko Dawuda Keita ale yɛrɛ ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinin bɛ fɛnkɔrɔw jateminɛli ma a ye kɔrɔlen dɔ ta a ko don n'a nataw la ko u bɛna baara kɛ nin kan ka a ko fɛsɛfɛsɛ ka ya fɛn min b'a la ka se k'o ɲɛfɔ malidenw ɲɛna o fana bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ Dr Sogɛli kɔni a kɔni ko ka miniti kelen ta walasa anw bɛ se ka tasibila kɛ anw ka maa ye minnu kɔni nin bɔlen bɛ anw ka gɛlɛya jugu min bɛ anw ka jamana kan o kɛra minnu sababu ye ko ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma ni kun ye Amadou Sow ka fasiri ye anw ye min bɔ l'essor kɔnɔna la min ye Amadou Sow an b'a fɔ min ye l'essor fasiri jɛkulu an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don sigata la bɔ ni sɛbɛn ye an ko mun ma min ye Nouvelle Horizon ye ɲɛdankura awɔ ko fɛn min ye an ka jamana kɔn kibaruyaw la fɛn min bɛ tali kɛ an ka jamana min bɛ Mali n'a bɛ ale ko fɔ ko gɛlɛya kɔni gɛrɛn tɛ e ko sini t'a dɔgɔ duman ye wa sabula hakililajigila min ye CEDEAO ye a ɲɛmaaw kun ye ɲɔgɔn ye kɛ novembre kalo tile 7 tɛmɛnen na u kun y'a jira k'a fɔ n'Ala ye an si jɔ ka décembre kalo tile 12 kɔnɔ san 2021 k'u bɛna sigi kura kɛ sigi kura min bɛ yen nɔ n'o u bɛna gɛrɛn tɛ walima hakilila kuraw ta Maliko la hakililajigila sigi tɛmɛnen na novembre kalo la min ye maa 100 ani maa 47 ani ɲɛmaaw la u y'olu de susu u susula ni fɛn min ye ɲangili don ɲangili ka ɲɛsin k'a fɔ ko u tɛ se ka taa CEDEAO jamana si la ni taala yen nɔ fɛn min kɔni ye i tɛ se ka don o jamana kɔnɔ walima n'i donna fɛn min ye minɛli kɔni ye o bɛ sɔn ka kɛ ka ɲɛsin i ma o maaw min ye CNT n'o ye an ka cɛmancɛ wasabulon ye o maa 100 ani maa 21 olu bɛɛ n'o bɔra la min bɛ tali kɛ an ka jamana
ministre minnu bɛ an ka jamana koɲɛw ɲɛnabɔ olu bɛɛ lajɛlenlen b'a la fo ka bɔ ministre minnu bɛ jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ n'o ye son excellence Ablaye Diop ka taa se jamanakuntigi so yɛrɛ la min ye jamana ɲɛmaa ye ale yɛrɛ t'a la n'olu fila bɔra la min ye maa 100 ani maa 49 ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ joona i n'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye CEDEAO ye min ye farafinna kilebi yanfan jamana minnu jɛlen bɛ warikow ni ko wɛrɛw ma olu ka tɔn ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni i b'a ye k'a fɔ taama kɔni a ɲɛminɛna joona ka taa ganakaw fɛ yen u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Nana Akufo Addo ye ale de bɛ CEDEAO ɲɛma bi Ablaye Diop tala min ye ni jamana ka cikan ye ka taa ni président min ye Assimi Goïta ka cikan ye k'a jira k'a fɔ fɛn minnu bɛna kɛ sigi mun bɛna kɛ a ye Mali a ye an makoto fɛn minnu bɛ yen n'an kɛlen bɛ k'o boloda ka ban olu de filɛ nin ye a dɔ la an kun ye kuma min fɔ k'a fɔ an bɛna wulikajɔ kɛ joona walasa kalata ka se ka labɛn a kɔni a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ min ye a ka kɛ ka bɛn ni a waati ye nka fɛn min ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen ye ni o ye ANR ye Assise nationale de la refondation o baaraw kɔni o bɛna ta ni o ta la fɛn minnu bɛna kɛ o kɔnɔna na o baaraw daminɛna bi sibiri décembre kalo tile 11 baaraw bɛ kuncɛ min ye décembre kalo tile 30 n'o banna min ye sigiw kɔnɔna na fɛn minnu mana fɔ teliya joona an na kalataw labɛn walasa fɛn min ye gɛrɛntɛ an ka se ka bɔ a kɔnɔ a ko fɛn min ye tiɲɛ don min ye Sulemani Haidara Sirifukɛ min ye Tuguna A Tarawele ale b'a sɛbɛn cogo min na ko tiɲɛ don k'a fɔ Mali ale yɛrɛ de ye a fɔ don minnu na k'a fɔ an ka fanga n'a bɛ ta min ye fanga dagibaw fɛ ni o ye transition maa minnu bɛ baara la bi olu de tun y'a fɔ ko kalo 18 kalo 18 min ye ka kɔn o ɲɛ kalo 12 de tun fɔlɔ u ko ka kalo 6 mɔ ka fara a kan kalo 18 don min ma dɔgɔda o bɛ se o kuma tɛ don dɔgɔdalen ma fɛn min kɔni ye o kɛla ka bɛn ni novembre kalo n'a fɔ septembre kalo tile 16 de ye san 2021 an bɛ don min na i n'a fɔ bi an b'a ye k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ni fɛnw ye i b'a ye k'a fɔ a kɔni a sera ka ban sabula i b'a ye fɛn min ye transition yɛrɛ kalo 18 a tɔ tun bɛ kalo 2 dama de ye o la i b'a ye k'a fɔ fɔcogo wɛrɛ la décembre kalo mana ban janvier février normalement transition kalo 18 o de y'a bannen ye baara minnu dun kan ka kɛ a bɛɛ ma se ka kɛ ka bɛn a ma ko k'a ɲini fɛn minnu bɛna kɛ Gana jamana ɲɛmaa ale min ye CEDEAO ɲɛmaa ye bi k'u hakili to a la walasa Mali an ka se k'a dɛmɛ ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna na ko n'o tɛ dɔ bɛ dɔ la a bɛ kɛ gɛlɛya gɛrɛntɛ cɔrɔtɔtɔ ye nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ n'an y'a sama ka bɔ min ye nouvelle horizon kɔnɔna na min ye Tuguna A Tarawele ale tɛgɛnɔ don ayiwa Tuguna A Tarawele an bɛ ale fo nouvelle horizon maa bɛɛ lajɛlen an bɛ olu fo ayiwa o nouvelle kelen ne bɛ n tɛgɛ don mangani tɛ nouvelle libération ye ne bɛ n tɛgɛ don a bɛɛ nouvelle ne bɛ bɔ n'o ye ayiwa karamɔgɔ Abdou kɛlɛ min kɔni sera soforokun na o tɛ Modibo Yasa dɔnni kun bɔ tuguni anw ka cɛmancɛla fanga ko ka bɛn ni don ye don min n'o o ye sini yɛrɛ ye an kɔrɔ ko ye ko min mana fɔ ani min mana kɛ k'i bɛna ye anw ka cɛmancɛla fanga ninnu k'u kɔni u bɛ k'u dankɔrɔba taama u bɛ ka taama koyi a bɛ san caman bɔ taama in kɔni bɛ sen na anw bɛ tibi taba la nka an kɔni an tɛ bin ko caman kɛra ko dɔw kɛra anw yɛrɛ ka malidenw fɛ ayiwa kuma caman fɔra dɔw kɛra diɲɛ keleyatɔnba maaw fɛ nka o ni ma Mali bali ka to yen koyi Mali bɛ yen wa Mali bɛ to yen hali sini nin ye fasiri kɔnɔna kuma ye a ko nin kɔni kɛra anw dakan ye kuma bɛɛ i bɛna ye gɛrɛntɛ dɔ bɛ ban gɛrɛntɛ wɛrɛ de nun bɛ don gɛrɛntɛ dɔ bɛ ban dɔ wɛrɛ b'i kun bɔ anw bɔra le 7 ta la i n'a fɔ e yɛrɛ a fɔ cogoya min na i b'a ye dɔ wɛrɛ nana n'o o fɛnɛ n'u m'a fɛ ka don ka bɛn ni sini ye ayiwa tɛmɛlen ta n'o ye 7 novembre ye a kun ye k'a fɔ anw ka ɲɛmaa ninnu tɛna se ka taama ka taa CEDEAO jamana kan u ka sɔrɔ mun fɛnɛ bɛ yen ko olu b'u tɛgɛ sigi o bɛɛ kan ayiwa ninnu kɔni ye gɛlɛya ye ninnu tɛmɛlen kɔfɛ n'a fɔra ko CEDEAO bɛna gɛlɛya wɛrɛ ta ko yalima o ye anw ka ɲɛmaaw ko ye bilen wa e k'o tɛ malidenw yɛrɛ ko ye sa ayiwa bari u balila taama la sisan k'a tɔ tora sa u ka malidenw yɛrɛ de bali taama la k'a kɛ maa tɛna anw ka jamana kan wa anw fɛnɛ tɛ taa maa ka jamana kan ko ni ko n'i ma ɲɛ gɛlɛya kɔni kɛra anw ka ɲɛmaaw tɛ taama u ka wariw u t'a sɔrɔ n'a ma ɲɛ o gɛlɛya kɔfɛ ko gɛlɛya wɛrɛ jumɛn de bɛ yen tuguni fo n'u ye gɛlɛya wɛrɛ ta tuguni k'a ɲɛsin malidenw yɛrɛ ma ko olu kɔni bɛ se ka ko an kɔni bɛ ɲininkali kɛ u bɛ ɲininka diɲɛ
keleya tɔnba ninnu ko an bɛ ɲininkali kɛ ayiwa walasa ni sanction ko in kɔni a bɛ togoya min na sanction an y'a fɔ togoya min na an ka ɲɛmaaw a b'an ka ɲɛmaaw de kan fɔlɔ nka don n'a nataw la a bɛna kɛ malidenw yɛrɛ de kan wa CEDEAO kɔni ani ni a bɛ fɔ min ma ko Union Européenne ko olu kɔni bɛ ka wale nasuguya bɛɛ kɛ walasa Mali bɛ se ka kalafili ninnu labɛn ka bɛn ni don kofɔlen ko n'o ma se ka kɛ ko kɔni k'u bɛ gɛrɛntɛ ta ko ka anw ka jamana kɔni sɛgɛrɛ i b'a ye don kofɔlen k'a kɔni nani i jɔ ka ban sini don an kɔrɔ ko ɲɔgɔnye in kɔnɔna la ko mun de bɛna fɔ a kɔnɔ ayiwa ko anw kɔni maliden bɛɛ sigilen bɛ ka sini kɔnɔ maliden bɛɛ hakili jɔlen bɛ ka sini kɔnɔ kibaruya mun bɛna bɔ sini ka ɲɛsin anw ka jamana ma ayiwa n'u ye gɛlɛya mun bi anw ka jamana kan n'a kɛra cogoya min na an kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ nɔ nka olu bɛ ladɔn anw ko malidenw bɛ ladɔnnali kɛ anw ala ta anw bɛ siran o de ɲɛ maanifin maa min k'i ye safɛn ye maa min i ye ala ka danfɛn ye ko ni e ye tɔɔrɔ ta k'i b'i maanifin ɲɔgɔn sɛgɛrɛ k'i y'i ta kɛ ko ala m'a ta kɛ ayiwa ko anw bɛ sigi la anw tɛ maa ka sigi la anw bɛ ala ka sigi la ni kun ye kɔni ko hali sini anw kɔni dalen b'a la ayiwa hɛrɛ lafiya donna nataw la o bɛna anw ka jamana kɔnɔ o ye anw ka laɲini ye o ye anw ka yeta ye ni kun ye fasiri ye anw ye min sama ka bɔ nouvelle libération kɔnɔ a fasiri jɛkulu maa bɛɛ ka sɛbɛnni don min ye nouvelle libération mɔgɔw an b'u fo min tɛ ka don balan kɔnɔ min bɛ tali kɛ Aïdara Chérifou kɛ min bɛ sɛbɛn kofɔ n'o ye kanali kanali bi kanali an bɛ an tɛgɛ ka don balan kɔnɔ an bɛ bɔ n'ale siga t'a la ko fɛn min ye tunkarankew ka jamukan mun bɛ kɛ radio clé la k'u kɛn bɛ ka kunbɛba labɛn kunbɛn min bɛ tali kɛ a tako fɔlɔ kan n'o ye la nuit des tunkaranke min bɛ na kɛ ka kɛ ni décembre kalo o tile 18 ye sibiri nata don a bɛ kɛ yɔrɔ min na o de ye centre international de conférence de Bamako ye ni o ye CICB fɛn min ye kɛnɛ in kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ tali kɛ walasa ka se ka sigi kɛ ka hakililajigi kɛ tunkarankew bɛ wulikajɔ min kɛ ni magan min kɛ gɛlɛya min bɛ tunkarankew ka bunako kan a ka se ka ɲɛdɔn jamanadenw fɛ n'a dɔnna a ka ca Ala fɛ min kɔni ye dɛmɛ ye ani dɛmɛ hali bi o bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin u ma jamukan min kɛ arajo kan nka walasa min ye jamukan kɛbaaw ye ale ni min bɛ tali kɛ lamɛnbaaw kan ka taa fara min ye jɛrɛjɛkulu minnu bɛ tunkarankew ka kuma fɔ olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ko de kama nin ko labɛnna jamukan kɛbaa ye Abubakar Sidiki Jara ye bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Buki dɔw ko dugutigi dɔw yɛrɛ ko jamukan wɛrɛ la ko le deux mots de minuit min ye maa filanan ye o de ye Abdou Touré ne o karamɔgɔ fɛn min kɔni ye nin kɛnɛ ye walasa a ka se ka min ye ka bila a minɛn kɔnɔ ministre min bɛ Mali kɔnɔ n'u bɛ tunkarankew tɔgɔ la ministère malien de l'intégration africaine olu ye an tamaɲɔgɔnw ye ka taa se min au conseil ma au conseil des maliens l'extérieur CSDM conseil supérieur de la diaspora malienne ka taa se jɛrɛjɛkulu ma minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ ɲininka tunkarankew olu ka jamukan minnu bɛ kɛ arajow la n'an k'a ma ko association des communicateurs pour la promotion de la diaspora malienne n'o ye ACPDM ye ka taa se min ye n'o ye association des maliens expulsés min ye programme tunkaranke n'o ye application ye mun bɛ tunkarankew ka hakɛw n'u ka wariciw koɲɛw ɲɛnabɔ olu bɛɛ lajɛlen bi nin baara in na arajo Kiledu arajo Jɛkafɔ arajo Match FM i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin baara la walasa ko in ka se ka bila a minɛn kɔnɔ dɔnkilidalaw minnu bɛ ye kɛnɛ kan olu de filɛ nin ye min ye Mamadu Danbele bɛɛ lajɛlen ko ma ko Dabara ale bɛ ye kɛnɛ kan Ablaye Jabate dɔgɔkɛ Modibo Jabate ale bɛ ye kɛnɛ kan Jije Bamanan Makoy ka taa se Bintu Sumanu ma min ye Asitu Bela ye ani Van Guitar ani maa caman wɛrɛw balanko caman fana bɛ a kɛnɛ kan min ye kɛnɛ in ye a denbaya talen bɛ ka di maa min ma o de ye Safiyatu Mariko ye ale ye malidenya sigilen bɛ Amérique n'o y'i bɔ a la min ye denfa ye mun bɛ jamana kɔkan na o de ye Yeli Ganiga ye ale sigilen bɛ Paris n'o bɛɛ lajɛlen bɔla yen nɔ min ye Mali kɔnɔ yan hali bi min ye denfa ye o talen bɛ ka di Yakuba Kulubali ma n'ale agence immobilière El Barka ɲɛmaaba ye ka taa se min ye Madame Samake Assane Dante tanti Valèrement Sikaso o denbaya bɛ ale fana bolo kɔkɔrɔdonbaw o de ye NBB n'a ka boisson planète nouvelle brasserie Bamakɔise ka taa se min ye Ji Asini o fana olu bi
kɛnɛ kan min ye produit chaya ye olu bi kɛnɛ kan Petrobama olu ye dɛmɛbaa dɔ ye ka taa se min ye boutique mun bɛ yen nɔ n'an ka ma ko Jara Sport Shop n'ale bɛ Kalabankura sirada la olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛbaa dɔ ye a ko kɔni tɛ basi ko n'an ka dɛsɛ maaw ka bɔ ka caya donsara 1000 samedi an kɔni bɛ taa ayiwa ala ka o faransi kan amina rabi ala ko n'u ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ nin kanari kɔnɔna na min rédaction olu bɛɛ lajɛlen ka fasiri don ayiwa basi tɛ ka segin ka malidenw wele ka bɛn i b'a de karamɔgɔ Abdou ne taalen Kayi ne taara dugu dɔ la yen nɔ ne yɛrɛ ma se ka dugu ni Bamakɔ yɛrɛ bɔra ɲɔgɔn na koyi tunkarankew ka baara fɛ ni maa jɛmukan sɔrɔla minnu b'olu kibaruya d'a ma a kan ka dɛmɛ ni ala sɔnna anw bɛ se tabarikala ayiwa karamɔgɔ Abdou ne bɛ n tɛgɛ kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u b'a fɔ a ma ko dabaliban a ye dabali ban tuguni ko ye jɔn dabali banna malidenw dabali banna jɔn dabali banna anw yɛrɛ dabali banna an ka studio kɔnɔ yan koyi ko nin ye kɔɲɔmuso dɔ de ko ye karamɔgɔ Abdou min yɛrɛ b'a a yɛrɛ ka kɔɲɔso a yɛrɛ de b'o ɲini wa o bɛ taa ɲini yɔrɔ min na o bɛ taa bɛn a kamalen yɛrɛ dagayɔrɔ de ma ma kuma ye faamu dɛ ko kɔɲɔmuso de y'a ka kɔɲɔso o bɛ taa don yɔrɔ min na ale de y'o yɔrɔ ɲini wa o kɔɲɔso donna yɔrɔ min na a kamalen fana ka siso de bɛ yen nɔ a ye yɔrɔ min ɲini n'u kan kɔɲɔso kan ka don yɔrɔ min na ale yɛrɛ de y'o yɔrɔ ɲini o bɛ du min kɔnɔ ani kamalen min bɛ ɲɔgɔn fɛ o fana b'o du kelen kɔnɔ naam ko nin ko in kɔni i bɛna ye nin kɛra ka bɛn ni a tɔgɔ nin kɛra ɲamakɔrɔ y'an ka ɲamakɔrɔ mara la Bamakɔ yan nɔ yɛrɛ kɛra muso min kɔni don u b'a fɔ cogoya min na a lamɛnmɔgɔw kɔni ka hakɛ to ko maa min kɔni don a ka cɛko fanga ka bon a tɛ se yɛrɛminɛ la o maɲi kojugu ale ka kɔɲɔ yɛrɛ furu kɛra ka bɛn ni jeudi yɛrɛ ye n'o o ye novembre kalo tile 11 den yɛrɛ tɔgɔ ko Aja ɔkɔliden don masiri kɛbaa y'a tɔgɔ sɛbɛn anw fana b'a tɔgɔ fɔ ayiwa cɛ baro o kɔni furu sirilo o ma ka bɛn ni ka baro furu sirilo o ma cɛ kɔni ye baro ye an y'a fɔ furu sirila ka bɛn ni novembre ye tile damadɔni k'u to kɔɲɔso yɛrɛ la koyi i bɛna ye Aja ale de ko a cɛ ma n bɛ taa ɲɛgɛn na ko kɔni bɛ taa ɲɛgɛn na ko kɔnɔboli bɛ na siɲɛ fɔlɔ la cɛ kɔni bɔra ka taa bila ayiwa filanan na a bɔra cɛ ma taa kɔ a donna ɲɛgɛn na a ɲɛgɛnna taali kɛra jateminɛ de ye a ye jateminɛ kɛ ni maa tɛ du kɔnɔ ni maa wɛrɛ ɲɛ t'a la k'a jateminɛ ni kamalen ka da fɛnɛ yɛlɛnnen don a y'o kɛ ka segin ka t'i da sabanan a bɔra dɔrɔn a y'i kari ka don o kan karilen ka don kɔɲɔcɛ mɛnna kɔ o m'a ye o fɛnɛ bɔra ka taa ka dukɔnɔla minnu mɛnɛ a ma siga kɔni cɛnin na ale fɛnɛ taara ɲɛgɛn kɔnɔ bari ale t'a dɔn k'a fɔ ko Aja ni cɛnin bɛ ɲɔgɔn fɛ maa yɛrɛ tun t'o kalama koyi ale fɛnɛ taara ka t'i don ɲɛgɛn kɔnɔ k'i ɲɛ bɛ dukɔnɔna ma k'a lajɛ Aja bɛna bɔ ni yɔrɔ jumɛn ale bɛ bali min na a ɲɛ bɛ Aja bɔtɔla la kamalen fɛ ale fɛnɛ donna kɔɲɔso in kɔnɔ sa k'a ka fini falen ka fini wɛrɛ don ka bɔ ka taa ale bɔlen ka taa a ye tile bɛɛ kɛ a mana fo ka taa se tileganfɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 waati ma Aja kɔrɔmuso yɛrɛ de fɛnɛ nana Aja y'a kɔrɔmuso wele k'a ɲɛfɔ ɲɛna ko ale kɔni cɛ tɛ ka ye koyi kɔrɔmuso fɛnɛ ye cɛ wele ko yalima k'a kɛra cogo di ayiwa baro kɔni a ye waati jan kɛ a ma sɔn k'a ɲɛfɔ kɔrɔmuso ɲɛna nka min tɛ ɲa min kɔ o tɛ ɲa o kɔ a ye ɲɛfɔli kɛ kɔrɔmuso ɲɛna kɔrɔmuso ko ale kɔni tɛna a diyagoya k'a don ko la ko min ti a yɛrɛ fɛla ko ye nka ale kɔni b'a deli ayiwa k'a ka garisɛgɛ filanan di ale dɔgɔmuso ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ la cogoya min na une seconde chance la confiance là c'est comme b'a fɔ cogoya min na c'est comme une seule fois c'est comme la c'est an ka n'o fɔ okay naam n'ale tiɲɛna siɲɛ kelen a sɔrɔli a ka gɛlɛn dɛ a ma nɔgɔn tuguni ni kɔni tun ye Musa Jara ka fasiri ye anw ye min bɔ dabaliban kɔnɔna la Musa Jara an b'a fɔ an bɛ dabaliban maa bɛɛ lajɛlen fo min tɛ ka don balan kɔnɔ jago ye waati kɔni a bɛ ka a tɛngun kan a bɛ waatinin d'a ma min tɛ ka don balan kɔnɔ n bɛ bɔ sɛbɛn ɲangun mago kabako fadunuya fo farin kaba ko fɛn min kɔni ye an ka jamana kɔnɔ min kɔni ye denmisɛnninlakaw ye hali bi hakili ka to o la min ye nin waleya cɛjugu kɛla an ka Bamakɔ sigida 2nan na n'an ka ma ko Buguba min ye ka kɛ ni novembre kalo tile 24 ye sɔgɔma wulafɛnɛgɛ kanɲɛ 19 waati denmisɛnnin fitinin a tɔgɔ de ye ko Bayaya Kulubali nka bɛɛ lajɛlen ko ma ko Prince kɔni i b'a ye k'a fɔ ale tun bɛ sokɔnɔna na
min ye ba ye ba de bɔra k'a fɔ k'a bɛ taa fura san min bɛ tali kɛ an ka fura san yɔrɔw la pharmacie min kɔni ye prince ye a bɛ i n'a fɔ a ye yɔrɔw lajɛ a ma ba ye a filɛ ka maaw ɲɛnamakolon to maaw hakili t'a la waati min na ka bɔ a bɔla a y'a munumunu min kɔni ye minnu ye kunnafoni di fasiri kɛbaa ma b'u jara ko prince a y'a munumunu k'a munumunu a ma ba in ye sokolonin dɔw b'u ka yɔrɔ gɛrɛfɛ o kɔni o ye a taa yɔrɔ kɔrɔ ye a bɛ i n'a fɔ denmisɛnninw bɛ taa kulonkɛ kɛ yɔrɔ ninnu na cogo min na tilefɛla fɛ sufɛla fɛ min kɔni ye an b'a fɔ ɲɛgɛn dingɛ dɔ b'o yɔrɔ la ka jiriw don dalen bɛ ɲɛgɛn dingɛ in sanfɛ min kɔni bɛ prince a bɛ tora tamatama na taa ni ka segin min ye ba kɔni bɛ ka ɲini a fɛ a tora o yɔrɔ la a bɛ n'a fɔ a purutula ka bin o kɔnɔ ba nana ba ye ɲininkali kɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲininka ka taa ka segin a bɛ n'a fɔ min kɔni ye su kolen dɔɔni suranɛgɛ kaɲɛ gansan waati minuit min ye prince kɔni ye a nana ye k'a fɔ a binnen don dingɛ in de kɔnɔ nka o y'a sɔrɔ a kɔni a tanyana ka ban donc an ka hakili to denmisɛnninw na u ka bɔli n'u ka doni janko n'an bɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni dingɛw ni parce que kuma caman i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ kɛ chantier la u bɛ dingɛw fosse ni fɛnw sen ka bila dɔw fana bɛ i b'a sɔrɔ u ka ɲɛgɛn dingɛw u b'a sama datugu donc an hakili ka to denmisɛnninw na sabula denmisɛnninw u tɛ foyi dɔn mɛlɛkɛninw de don u tɛ foyi dɔn karamɔgɔ duguba yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ an kan ka jateminɛ kɛ ni dingɛ nasuguya ninnu na n'an bɛ ninnu sen n'an y'a sen joona an kan ka fɛn k'a datugu rapidement n'i ma se k'a datugu joona fɛn bila a da la kabini yɔrɔ jan fɛ voilà mɔgɔw bɛ se k'a dɔn cogoya min na k'a fɔ ko nin fɛn masina bi an t'a gɛlɛya dɛ an bɛ dugawu dun kɛ min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ an bɛ se k'a fɔ min kɔni ye kunnafoni gafew kɔnɔ ko ye min ni min tun b'a kɔnɔ caman fɔra a la mun kɔni bɛ kunnafoniw kofɔ o de ye hali bi mun kɔni ye an ka jamana kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ Maître Kasimu Tapo ale fana kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔba kɛ a bɛ kuma bɛɛ lajɛlen la janko Umaru Mariko minɛli ko a y'a jira k'a fɔ ko in kɔni a ma bɛn bi a sini ma bɛn ko sabula k'i b'a ye k'a fɔ Umaru Mariko ma minɛ dɔ wɛrɛ la dɛ sabula ani maa min bɛ ɲɔgɔn na o bɛ ka démocratie min nana an ka jamana kɔnɔ 1991 o bɛ ka o de buruja n'o ye jamana premier ministre ye ko ni o ye o buruja ko fɛn min kɔni ye Mariko ye n'o ye docteur Umaru Mariko ye ko min kɛla ale yɛrɛ sen kan ko min bɛɛ kɛla ale yɛrɛ ɲɛna ko min bɛ n'a sen donna la ko ni min ye docteur Umaru Mariko ye n'a ye n'o burujala a ɲɛna n'a ma kuma k'o fana kɔrɔ k'a fɔ a fana kan ka min kɛ a t'o dɔn ko kuma in kɛkun de ye o ye min kɔni ye nin dakuruɲɛ kunkurunin de ye min ye Umaru Mariko ka ko la hali bi k'a fɔ ji bɛ ka da sɛnɛ kan min ye Tapo ye a ko u n'a fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ walasa fɛn fɛn ye démocratie nati jamana in kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka se ka u sen don baara la walasa gɛlɛya min kɛlen bɛ ka Umaru Mariko sɔrɔ o gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ a kan sabula ni gɛlɛya bɛ i n'a fɔ démocratie yɛrɛ de talen bɛ a gɔnɔ ma fɛn min kɔni ye sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ la révélation de kɔnɔna na ni o ye ko dogolenw ye k'u da kɛnɛ kan an bɛ bi taa an b'a kuncɛ Sulemani Ayidara Sirifukɛ ne yɛrɛ dɔgɔkun wɛrɛ don an garijɛgɛ la min ye nin kɛnɛ kan min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ka taa bila Mamadi Bakɔrɔba Konate MBK min ye dɔgɔkun kunnafoni gafew kɔnɔ ko ye aw de bɛna a lase ni Ala ma basi kɛ min ye Jawoyi Jalo ye fulaw de a na nɛgɛw sama aw ye tapili na aw dɛmɛ jako la bawo na kɛ yan ka kana sabati nka o donni kama o b'a sɔrɔ an fana bɛ labɛn na min ye la nuit de Tunkaranke walasa k'o ka se ka sigi sen kan n'anw bɔra yan an fana b'o sɔrɔ yen tabarikala Ala k'o fara an si kan ne b'aw ni kanubaw Ala ye mun kɛ aw garijɛgɛ ka bɛn bi ma o de ye nin ye an bɛ foli ni tanu kɛ ka taa min ye Adama Kuyate ale bɛ Amérique lasigiden so la u ka département min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ n b'a fɔ ma ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi minnu bɛ kunnafoni kow ɲɛnabɔ u fɛ yen nɔ a b'o département kɔnɔna na min ye école n k'a fɔ centre américain ye ale de y'o fana ɲɛmɔgɔ ye école mun bɛ yen nɔ ni école privée don an b'a fɔ ma ko Nakaja ka bɔ Senukaw fɛ yen nɔ bilingue don fana tigi don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn